k'a fɔ ne n bɛ fɛ ka kɛ candidat ye pour que ka se ka fédération ɲamaya so sɔrɔ Mali kɔnɔ. Nin ye Gawusu Mpasi la Kulukoro Senatɔlɔntan Ligue ɲɛma kumakan ye. A y'a kanbɔ Mali Senatɔlɔntan Fédération ɲɛmaya nɔfɛ. A y'a laseli kɛ Bamakɔ hôtel dɔ la kunu araba juillet kalo tile 12 san 2023. Gawusu Mpasi la ka cɛbɔya laseli kɛnɛ kan a teriw balimaw ani kunnafonidila caman tun bɛ yen. Kumajan tɛ bi ye de kana fɔ k'a fɔ n bɛ fɛ ka kɛ candidat ye. N bɛ fɛ ka kɛ candidat ye ni hakilina belebele 4 ye. O fɔlɔ ye jumɛn ye? Discrimination. Dɛnkɛrɛfɛ ka dabila Senatɔlɔntan kɔnɔna na Mali la ani sariyaw ka labato. Mali Senatɔlɔntanaw ka jaabi ɲumanw sɔrɔ. Musaka ka lasago ka ɲɛ fédération kɔnɔna na. La mauvaise gouvernance du comité exécutif. Gawusu Mpasi la y'a fara kan ko ɲamaso in a bɛ an ka sariya sɛbɛnw kɔnɔ mɔgɔ kelen tɛ jamakulu de b'a kɛ i n'a fɔ maa 21. An y'a ye a fɛn o fɛn bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a maa 21 i b'a sɔrɔ maa 3 de bɛ baara kɛ a kɔnɔ maa 20 tɔ bɛɛ b'a kunfɛ. Donc baara tɛ se ka taa o kan kan. N'an nana an ka baara fɔlɔ bɛ kɛ min ye o de dilan fɔlɔ ka bɛn nati pour que an bɛ se ka ko kulun kelen kɔnɔ ka Mali balontan dilan ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. Cɛbɔ Gawusu Mpasi la ye wele kan lase mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ k'i kanbɔ fédération ɲɛmaya nɔfɛ. K'a ɲini acteur de football fɛ maa ma k'i concerné don ni élection in na i ka dɛmɛ ka se ma pour que an bɛ se ka se ka ɲamayaso in ta cogoya min na ɲɔgɔn fɛ. Ɲamayaso in dɔ ka sen ta dɔ ka bolo ta kunkolo de b'a la n'a kunkolo yɛrɛ ye ne ye donc a baara bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. Ka kɔn Gawusu Mpasi la ka cɛbɔya ɲɛ salaba bi Tombouctou Ligue ɲɛmaya kanbɔ ka fara Mali Senatɔlɔntan Fédération ɲɛma Mamutu Ture Bavieux kan. Hakilina jiginna fédération ka kalafili bolodalen n'o ka bila uti kalo nata tile 29 na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré ka laseli don.